Neti sanfɛ Bamako 24. Nanga kunnafoni ye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔ tuma bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛdɔ ye juma ye bato fɛn min kan fɛ a bɛ lajɛlen minɛ b'a ye masaramani Ala k'an ka bato kɛlen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma aw bɛnnen bɛ nazara san kalo 4 na avril kalo do bi y'o tile 30 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 18 ye jate la san kalo 9 don hejira san 1442 san dugu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo dɔgɔtɔrɔw farala ɲɔgɔn kan ka bɔ komine kɔnɔ na k'a yira k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔlaka dɔ min tun ye bɛnɛ jamanaden n'a tun b'an ka jamana kɔnɔ na ya ko wulikajɔ kɛba dɔw y'ale bonya nin na ani nin waati na gɛlɛya bɛ ka ta ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔlakaw ma wulikajɔ min kɛra fanga ye kwa da wulikajɔ in na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la wulikajɔ kelen o hukumu kɔnɔna na kunungo min ye ka dɔn k'a fɔ kulu dɔw bɔra ka yira k'a fɔ kurantigɛ min bɛ jamana kɔnɔ na k'u tɛna jɛn n'a ye o wulikajɔ kɛra sababu ye an balana k'a fɔ fanga ka wulikajɔ kɛ o fana ka se ka ngwara daw la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi dugukoloko kɔni o kɛlen bɛ ka dɔn k'a fɔ kuma ye sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ na o kɛlen bɛ gɛlɛya ye ko muso shɔ bɛna dafara kura bɛ kɛ ko ka fara ka Kati marabolo kɔnɔ na ntubanakaw fɛ Sirakɔrɔ ani Dio olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ntubanakaw ka dugukolo dɔ bɛ yen k'o bɛna minɛ o kɛra gɛrɛndɛ u ni fanga cɛ ka gazi ciw bɛɛ lajɛlen b'o la ka maa dɔw jɔn o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔba kunungo kɛra dɔgɔtɔrɔlakaw fɛ komine kɔnɔ na o wulikajɔ in kɛra mun sen fɛ u y'a yira k'a fɔ bi na gɛlɛya kɔni b'a la ka ta ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ ma n'a hakili b'a la min ka dɔn k'a fɔ Yorosu marabolo kɔnɔ na a ma mɛn kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔlaka dɔ wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin ale ma o kɔfɛ nin dɔgɔtɔrɔba in ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ jamana wɛrɛ la ni kana an ka jamana kɔnɔ na a y'i ka dɔn kalanw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a tun b'a la ka malidenw de furakɛ o kɔfɛ a y'i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ min kɛ ko wulikajɔ ma dogo maa si kelen na min ka dɔn k'a fɔ furakɛli yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ko wulikajɔ kɛbaa dɔw de kɛra so ye ni k'o bonya nin na o min kɛra dɔgɔtɔrɔlakaw farala ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ dusumakasa fɛn fɛn b'u la u ka bɔ k'a bɛɛ lajɛlen yira ka taama ka taa u bɛ taa sɛbɛnfura di maire ma ka yira k'a fɔ komine kɔnɔ na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ ka se k'olu lakana o de senfɛ k'a kɛra gɛlɛyaba ye an balana k'a fɔ a yiral'u la fanga don fanga fɛ k'a yamaruya ka tila ka bali fanga fɛ tuguni o kɔni kɛra dabalibanko ye yaasa ka nin bɛɛ lajɛlen piratigɛ d'an ma Saka Keita b'a ɲɛfɔ an ye a ko kɛra cogo di Saka an yɛrɛ dabali bannen ko in na kosɛbɛ an bɛ hukumu kɔnɔna la tɛ mɔgɔ si janya ko ye an balimakɛ dɔ de kɔnɛ ni na mɔgɔ dɔw fɛ an ma mɔgɔ musoba dɔ marifa cira la k'a fɛnɛ tɛ chirurgien don docteur William dɔgɔtɔrɔ bɛɛ y'u fara ɲɔgɔn kan ordre b'o la syndicat b'o la association b'o la k'a fɔ k'an bɛ dusuma kasaya yira walasa faso ɲɛmɔgɔw ka se k'a dɔn ko in ma bɛn an ma digira na et puis ka se k'u jija minnu y'a kɛ olu ka se ka lakodɔn k'u minɛ k'u ɲange jamana sara kɔni fɛn fɛn fɔ an hakili la an y'a bɛɛ kɛ an ye lettre sɛbɛn an y'a ci gouverneur ma k'a fɔ k'an bɛ fɛ ka marche funèbre kɛ k'a ci mairie mɔgɔw ma k'a ci an ka ministre so ma maintenant an lettre ci a bɛ tile 3 tile 4 bɔ an ma jaabi sɔrɔ bon an kɔni ka lettre ci an y'a f'u ɲɛ de ko an bɛna marche jaabi ma sɔrɔ jaabi ma ci an ma mun na an kɔni y'a bisikiya k'a fɔ ko marche autorisé len don o sira kelen kɔnɔna la sɔgɔmada fɛ an ka to ka marche daminɛ commissariat mɔgɔw y'an wele k'u bɛna polisi dɔw sama an ma walasa ka se ka marche lakana polisi kunfulaw nana u ye marche lakana an yɛrɛ ni mairie yɛrɛ cɛ ma tɛmɛ minute 2 minute 3 kan polisi wɛrɛw nana k'a fɔ ko non ko marche autorisé len tɛ bon an kɔni b'a faamu parce que pour nous c'est vraiment désordre au sommet de l'état an tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko dɔw b'a fɔ k'a ka kɛ ko dɔw b'a fɔ k'a kana kɛ o bɛɛ ye mɔgɔ kelen ka kuma ye o bɛɛ ye jamana ɲɛmɔgɔ kelen ka kuma ye vraiment c'est dommage c'est très dommage an balɔra k'a fɔ nin tun ye Saka Keita kan u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana kɔnɔ fɛn fɛn basigi ni lafiya ye ala k'o sabati n'o tɛ a ko kɔni kelen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi n'a fɔra maaw tɛ se ka bɔ k'u ka hakɛ yɛrɛ ɲini o ye dabalibanko de ye ala k'an ka jamana ne k'a bila kana minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye
beladugu marabolo kono dugu mbele ko ndamaja ambalana ka fo dugu ngona na ko wulikajɔ kɛra kamalen fila kelen bɔna nina yasa ka bɛlɛ peut-être dama kɛra cogo min na Siri Kulubali ale bɛ wulikajɔ kɛ ka ɲininkali ta ka ɲɛsin Isa Kulubali ma an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Isa Kulubali. Isa Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ ko dugu min bɛ wele ko Ndamaja ko maa dɔ ye a balimakɛ faga ni ka boli a ko kɛra cogo di? Nana n'o téléphone nafa fɛ petini bɔra sugu la ani mun kɛra sababu ye k'a faga o fana bɔra sugu la. U nana ɲɔgɔn sɔrɔ nakɔ yɔrɔ la a nana sɔrɔ ko baganw donnen bɛ a ka nakɔ la donc a y'a sɔrɔ petini fana jɔra sisan k'ale bɛ baganw gɛn ka bɔ a ka nakɔ kɔnɔ donc ale filɛ k'i jɔ la sisan ko petini min yɛrɛ filɛ nin ye k'o de ye dayɛlɛ ka baganw gɛn ka don ale ka nakɔ kɔnɔ o ko ayi ko non k'ale ma baganw gɛn ka don k'ale yɛrɛ fana bɔtɔ filɛ sugu la sisan k'an bɛɛ tun bɛ sugu la ɲɔgɔn kan ye kuma caman ma y'a la dɔrɔn k'a ye marifa bɔ a bolo dɔrɔn ka mugu ci a la bon o wagati o wuladayan fan fɛ o b'a sɔrɔ cɛlakaw bɛɛ lajɛlen bɛ sugu la n'a bɔra an balakaw la o b'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ so kɔnɔ o wagati donc o kɔni kɛla ka kunnafoni lase cɛw ma sugu dɔ la n'o ye nɛgɛmugu sugu ye cɛw fana y'u senna teliya ka na ni sɛnsɛn ka na n'a ye nɛgɛmugu dɔgɔtɔrɔso la donc olu ye k'u ka na n'a ye Kati olu tɛmɛna ka Kati olu tilara k'u labila k'u ka na Bamakɔ donc o kɛra Bamakɔ wagati min fatuli kɛra bon ka fɔ ninnu ye kuma caman fɔ ko fitini ma ko ni e ye nin kɛ tan bɛɛ marifa ci la i n'a fɔ sɛnɛkɛyɔrɔ dɔ bɛ yan ko k'a delila ka fɔ fitini ma n'a ye yen sɛnɛ ɲɛna ko a bɛ marifa ci a la o kɛra samiyaji tɛmɛnen donc fitini ma yen sɛnɛ a ye yen to yen fo ka na se nin wagati in fana ma donc baganko in kuma wulilen fana marifin sababu kan ka bɔ o la. Sira jumɛn de b'a ni fitini cɛ? Bon sira maa ni fitini cɛ u bɛɛ ye kabilaba kelen u bɛɛ ye dunuya kabilaba kelen mais an bɛ don min ko bi u ka gaw fara-faralen don ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u tɛ tobili kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maa min ye nin waleya in ta ka a balimakɛ bɔnɛ a nin na yalima a kunkololafɛn dɔ tun b'a la wa? Bon an t'a a dɔn o ye ko kunkololafɛn b'a la mais a kɔni a bɛ mini kɛ mais mini kɔni t'a bali k'a fɔ k'a tɛ adamadenya kɛ walama ko a bɛ ko kɛwale wɛrɛw kɛ mɔgɔw ka sababu kɛ mini ye an t'a a dɔn o ye cɛnni yɛrɛ baara ka bolo ɲɛngoya ni hatidiya fanga ka bon fagalikɛla in yɔrɔ ka ɲɛsin mɔgɔ caman ma. Maa min ye denmisɛnnin bɔnɛ a nin na a yɛrɛ si bɛ taa san joli bɔ ɲɔgɔn la? Bon si bɛ taa san 45 ka taa san 50 ɲɔgɔn na a tɔgɔ ko Mɔni Dumuya. An kɔni bɛ kunnafoni cɛri cogo sugu bɛɛ lajɛlen na réseaux sociaux ni fɛnw sanfɛ walasa mɔgɔw ka se k'an dɛmɛ ni fɛn o fɛn mana kɛ cɛ ɲɛfɛ u ka se ka tigɛ k'a la ka lase an ka fanga tigilamɔgɔw ma walasa u ka kɛ sababu ye ani mun ka kan u ka k'a la walasa dankari ninnu ko sugu na an ka yɔrɔ la sinon an ka yɔrɔ kɔni vraiment an delilen tɛ na an ma sigi ni ninnu ye donc minnu nana daminɛ ta n'u tora impunité la ka dɔrɔn mɔgɔ wɛrɛ bɛna ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ donc an kɔni ka laɲini ye mun ye dɔrɔn bɛɛ lajɛlen ka nin k'i sigi o ye an ka jɛ ka cɛ ɲini walasa sɛgɛ ka se ka d'a kan. An balɔrɔ ka fɔ nin tun ye Isa Kulubali Siri Kulubali ni tun ye olu kan ye Siri Kulubali ɲininkali k'a la a y'a fɔ cogo min na an bɛ fɛn min fɔ nin ye dabalibanko de ye sanga ni waati bɛ de ko an ka jamana kɔnɔ na i bɛ nin ɲɔgɔn kabakow dɛmɛ wa si tɛ dunan ye ɲɔgɔn ma walima sigi la walima gɛlɛyaw b'u sɔrɔ nka min nin bɛɛ lajɛlen da fɛn min kunna an b'a fɔ ka tila k'a bɔgɔrɔ dɔn n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'a lajɛ d'a ma i bɛ fanga de ye dɛ k'o sɔrɔ kɛ fɛn jumɛn ye nin ɲɔgɔn caman bi kɛ i b'a sɔrɔ fanga bɛ dɔw minɛ kɔfɛ maaw bɛ tila k'olu ye kɛnɛ ma walima u bɛ wulikajɔw k'o kɔfɛ ka tila ka ko camanba kɛ ko kura min t'o si kelen foyi ma bɔ kunfɔlaw la dɛ o de bɛ na ni ɲɔgɔn caman ladegeli ye walima ka nin ɲɔgɔn caman dusu ta n'o tɛ n'a sɔrɔ ko n'i ye maa fa walima i ye maa jɔngi cogo dɔw la i bɛ minɛ ka hakɛ bɔ i la bɛɛ ɲɛ walen ɲɛna walima fanga ma n'i minɛ e bɛ tunu maaw la fo fini kan fo nɛrɛ bɔ e ye cogo kuma tɛ fɔ walima e mana b'o la ɲɛnibagoro dɔw bɛ da i kan dɔ bɛ dɔ la e hakili bɛ jigin o la o b'a to ne bɔra e bɛ kɛ ka tɔw ladi nka n'i ye jateminɛ bi i b'a kɛ saba de ta ye mɔnɛya caman na o b'a f'i ye ko maa ka n'i kɛ sariya tigi yɛrɛ tiɲɛ don i bɛ sariya min n'i y'a sɔrɔ n'i bɛ jigin da o kan a caman bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ i bɛ wulikajɔ min bɛ ta ka ɲɛsin ma mun ne bɛ tila k'i minɛ o de bɛ kɛ so ye ni ka maa caman bila ka se ka wulikajɔ kɛ dɔw b'u ka kiritigiw yɛrɛ ye ka sɔrɔ ka dusukasi ye nka n'a fɔra ko nin ɲɔgɔn bɛ kɛ o tigiw bɛ dan kɛ walima u b'a kɛ ten i bɛ nin ye yan sini i bɛ tila k'a ye a bɛ fɔ bi ko nin kɛra bɛɛ dabali bannen do la sini a ɲɛna wɛrɛ bɛ tila ka kɛ yɔrɔ la k'o sɔrɔ ka fɛn jumɛn ye caman bɛ yen olu b'a dɔn de ko ne y'a kɛ ko foyi tɛ bɔ a la an bɛ fɛn min fɔ u ka wulikajɔ kɛ jamana kɔnɔ na nin n'a ɲɔgɔn fɛn fɛn mana kɛ n'i sɔrɔla ka sariya yɛrɛ de boli kan n'o kɛra a kɛba bɛ dɔgɔ ala k'o hakilina ɲuman sabati an ka mara kɛcogo kɔnɔ na sanko basigi ni lafiya b'an sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen Kati marabolo kɔnɔ na an balada k'a fɔ yɔrɔ min bɛ wele ko Ntubana olu kɔni ni lakana tigilamaw karila ɲɔgɔn na a ma nɔgɔya dɛ k'o sɔrɔ kɛ u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen ko sema talen bɛ yɔrɔ in nɔfɛ kabini kumaja jamana tun ye sigikafɔ dɔw k'u ni ɲɔgɔn cɛ o sigikafɔ k'u y'o kɛ sema kan ka yɔrɔ dɔ labɛn u yɛrɛ kun jɛnna n'o ye n'o kɛra sema bɛ yɔrɔ dɔ labɛn u yɛrɛ ka dugu ye nka ko sema m'u ta in kɛ dɛ
sema de kɔni kumala ka tɛmɛna ka bara o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye kuma min na n'o man ka wula tubanakaw u kɛrɛfɛ yɔrɔw sirakɔrɔ ka taa se jagokaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen dugutigilakaw y'u ka dugulamaw bɔ u ka taa farantubanakaw kan n'u bɛɛ bɛ sa u bɛɛ ka sa o kɔni kɛra tuɲɔgɔnna ye an b'a la k'a fɔ lakana tigɛlamaw ye polisilaka dɔ olu jɔngina min ye dugulama dɔw ye olu yɛrɛ jɔngina ko senfɛ nka sigafɛnw kɛla ka na ko kɔnɔna na fo nin yɔrɔ in na u kɔni y'a yira k'a fɔ kɛnɛ in kɔni k'a tɛ baara kɛ bilen dugulamaw kɔni kɛlen bɛ k'u ni fara ɲɔgɔn kan k'u tɛ sɔn bilen cogo si kelen na yɔrɔ in baarali ma a kɛnɛ kan maa dɔ b'u ka sira di dɔw ko k'olu yɛrɛ jigila misɛnyara Maliko la an ka dɔw lamɛn. Ne yɛrɛ ye Boubacar Kulibali ye n ye dugutigi ya porte-parole n ye conseiller Ntubana yan an ka dugu ni Kilebi cɛ n'o ye Ntubana ye yɔrɔ dɔ bɛ an bolo ye dugu ka furuba yɔrɔ de don jamana gouvernement na yɔrɔ in ta ko réserve foncière domaine ka taa feere u ma se dugutigi ma u ma conseiller ɲininka u ma mɔgɔ si ɲininka an bɛ san 13 ɲɔgɔn bɔ a kɛlɛ la sema yɛrɛ min bɛ ka baara kɛ an bɛ yɔrɔ min ko sisan papier tun tɛ sema bolo subvention min tɛmɛna jamana état fɛ o y'a sɔrɔ papier tɛ sema bolo awa sema papier sɔrɔ sisan comme papier bɛ dilan su fɛ a bɛ dilan wula fɛ a tɛ dilan sariya kɔnɔ papier min bɛ sema bolo n'a b'a bolo a ma dilan sariya kɔnɔ ne bɔ de bɛ k'a f'i ye n ma kalan mun fɔ k'a fɔ ko n ma kalan a ma dilan sariya kɔnɔ parce que papier tun b'u bolo ni bolo o kɛlɛ a taara EID la siɲɛ 3 a taara Cour suprême la ka taa Cour d'appel la ka taa Cour suprême la jamana gouvernement bɛ ka anw janfa ka di société sojɔlaw ma sema min filɛ nin ye u nana yan le 25 janvier k'u bɛna baara kɛ o y'a sɔrɔ jamana gouvernement an sigira ka fɔkɛ dɔ ye n'i y'a ye anw sɔnna sema ka baara kɛ yan an y'o de kumakan o bato parce que an tɛ jamana kɔnɔ opposant ye an ye jamanaden dɔ de ye donc anw fɛ laɲini 3 de bɛ yan Sénégal ka to an bolo ka se an bɛ sɛnɛ k'a la n'a bɛ kɛ fɛn min o don ma se fɔlɔ anw yɛrɛ ka duguden bɛ sɔrɔ a bɛ maa 40 kɔ bɔ caman bɛ kɔrɔn fɛ an bɛ ko bi an y'a fɔ ko a yɔrɔ nin ka d'an ma an bɛ taa dugu sigi yen maintenant yɔrɔ min n'o kun kan ka di anw ma anw ɲɛ b'a la an yɛrɛ ni sema ni commandant ni maire taara Italie kan ani Sende Mɔnsɔn Dramani Konare an taara ɲɔgɔn fɛ député bɛ yen maire bɛ yen commandant bɛ yen directeur sema bɛ yen Italie min ka yɔrɔ min yira sema bɛ dépassé an ko ko an jɔlen bɛ fɛn mun kan o fɛnw taama daw la o ka papier kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ commandant ko ale o papier kɛli daminɛ o kuma jɔra papier ma kɛ fɛn ma fɔ ye an hakili la an ka commandant ye an jigi de ye an taara ko maire n'an taara commandant fɛ commandant nana terrain kan o su sema sera ka baara kɛ kɔlɔn tɛ su fɛ an kɔni hakili la o dɔgɔma ye an hakili la sema yɛrɛ jamana sisan a tɛ gouvernement bonya a tɛ mairie bonya a tɛ dugu bonya dugudenw de y'a fɔ bi an bɔra an nin na u k'an ka dugukolo u ka baara jɔ katu tant que bɛnkan min b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛnkan ma k'a tɛgɛ bilen ni min kɔni bɛ kɛ an kɔni t'o dɔn jamana kɔnɔ ma a tɛgɛ bilen min mana kuma ko jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ an yɛrɛ denw bɛ muguci la kɔrɔn fɛ ka na polisiw sigi an kɔrɔ kalo kelen ni polisiw kɛra ɲɔgɔn bi a sera yɔrɔ la u nana dɔn k'a fɔ kɛlɛ tɛna ɲɛ u y'a kɛlɛ dabila u y'an wele an ka kuma olu mana kɛlɛ kama olu nana yɔrɔ sécuriser de kama u y'an ka mɔgɔ 4 mɛ dɔw joginna dɔw yɛrɛ sɛbɛ joginna polisiw yɛrɛ dɔw joginna anw y'a faamuya k'a fɔ sema ti mɔgɔ jate a ti gouvernement jate a ti maa si jate donc an b'a yira k'an bɛ yan wa an bɛ yan gouvernement bɛna anw de minɛ k'a di sema ma o tuma an bɔra Burukina ou bien Guinée de anw ye maliyɛn ye komi tɔw cogo ni sema bɛ sigi Bandaw k'a lamɛn Asimu k'a lamɛn Malikijaw k'a lamɛn n'u bɛ jamana kunna bi n'u nana sɔrɔ jamana bɛ bɛrɛbɛn min na jamana yɛrɛ tɛmɛn'o bɛrɛbɛn kan n'u dun t'a lamɛn u bɛ fɛn min ɲini n'u y'o ɲini k'a se jamanadenw ma o ma kiiri b'u jamanadenw cɛ. Ne tɔgɔ Dirisa Ɲari ne bɔ Sarakaw Ɲari binkani nasugu kelen de kɛlen bɛ nin dugu ninnu na ɲɔgɔn fɛ faamaw fɛ kɛcogoya kelen na n'o ye ka titiri créer mɔgɔw ka sɛnɛkɛyɔrɔw kan k'a sɔrɔ u ka yamaruya tɛ u ma bɔ a kalama jamana tɔgɔ la ka laban o titiri ninnu k'u yɛlɛmɛ k'o feere agences ma bɛnbɛnbɛn ni janfa kɔnɔna na u bɛna ka na fɛn dɔ wajibiya u dugumɔgɔw kan kɛlɛ kɔnɔna an ye fɛn mun ye mun bɛ mɔgɔ hakili yɛrɛ wasi kosɛbɛ tubabukaw ka mangoro dennen u kɛlen bɛ ka mansin kɛ k'a tan ka bi olu ye jurumuw de kabayira jurumuw mun tɛ se ka bɔ adamaden na k'i bɛ sigi k'a lajɛ o kama tubabukaw y'u ni dibi an ye gaziw ci ɲɔgɔn na kosɛbɛ mun nana ka na gazi ci ni polisiw don tenni de donna la jamanakɔnɔdenw de don pour que anw n'an bolofɛnw na ka na mais ni an ka bolofɛnw de bɛ tiɲɛ u bɛ tila ka gazi ci anw na u ka kumaw yɛrɛ y'anw jigila tigɛ bi kosɛbɛ u yɛrɛ n'u ka ɲɛmɔgɔ cɛ ko fɛn bɛɛ ma fɔ olu ɲɛna jamana bɛ se ka to na cogo di k'an bɛ bɔ a la faamaw de bɛ to la ka nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye ka jamanakɔnɔdenw nɛgɛ ka jamanadenw tulu bɔ k'u sigi biro kɔnɔ k'u bɛ jamanadenw jate komi lakalatɔ anw tɛ ɲɔgɔn labila fo ka diɲɛ wuli Sarakaw Ɲari Ntubana ni kɛlɛ in kɔnɔ an b'a kɛ fo ka s'a dan na wa bɛnkan laban kɛra mun ye terrain kan komi Mali faama delen don nɛgɛnni ni nkalontigɛ la n'u y'a fɔ cogo min na bi n'a ma kɛ ten sini ka jugu ni bi a kɛlɛ b'a nɔ la fo mɔgɔw ka kɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn jogin faamaw ka sɔrɔ k'u jɔ e k'a lajɛ mɔgɔ minnu joginna bi cɛkɔrɔbaw k'u tan k'u bi mobili la k'u jogin denmisɛnninw ka gazi ci u la kisɛw b'a la est ce que jamana jumɛn bɛ se ka jɔ ni o ye u bɛ tila k'a fɔ de k'a bɛ laban sigikafɔ la munna ma dɔ sigikafɔ la u k'u sigi k'an fɛn lajɛ kisɛ t'an bolo marifa t'an bolo mais a tɛ kɛ kɔni ni cɛ fɛn na terrain kan an bɛ se ka fɛn fɛn ko la m'o ko la u kana dan u ka ni kan kuturu ye an tɛ réclé dugutigi ka représentant ye ne ye yan dusumakasa bɛ mɔgɔ tigɛ i yɛrɛ ka gouvernement na mɔgɔ min bɛ marifa ta k'a ci population na an ko rebelle bɛ ka bin an kan anw yɛrɛ bɛ ka mugu ci ɲɔgɔn na e
rebelle ni an ka fama nu différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon anw tɛ jɛn n'a ye anw tɛ jamanaden dɔ yan ni jamana ɲɛmaaw kumana ko sariya sariya jɔn an yɛrɛ t'a la de État ye jɔn anw t'a la de ko bɛɛ de sira ka État sigi comme association an ka hakili to mɔgɔw la mais maa dama dɔ ka bɔ la ka taa formeli kɛ ka taa bin mɔgɔw ka dugukolo kan o bantu de ye o bantu de ye yaga gali ka fisa o tigiw ye an tɛ jɛn n'a bi an tɛ jɛn n'a sini jago dugutigi ko an kana ni bi kɛlɛ ma se ka ban jago cɛ ni muso a kuru bɛ bɔ a bɛ na yan nin ye ɲɛdɔnna de ye jago cɛ n'i b'i ka jamana fɛ i tɛ nin kɛ ka président to jamana kunna nin bɛ ka kɛ lagosi don o b'a yira o b'u ka baara t'u ka baara dɔn maire t'a ka baara dɔn ministre t'a ka baara dɔn min bɛ dugukolo kunna t'a ka baara dɔn nin man kan ka kɛ n'i y'a mɛn ko État ka dugukolo a ti minɛ maa na ka di maa ma a bɛ minɛ de k'a kɛ bɛɛ bɛ balo min na mais e ka État ka yɔrɔ min na ko feere ne ma o tɛ État ye dɛ o ye bandi groupe de ye an ti jɛn n'a bi an ti jɛn n'a sini mais n'u bɛ na u kana an faga yan parce que comme an tɛ jamanaden an ye rebelle u kana an faga Mali kɔni vraiment Mali État ne tigɛra la ni sɛbɛn bi n bɛ bɔ maliyɛnya la parce que Mali ko tɛ kelen an balodan k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye wulikajɔ min bɛ senna bi ntubanakaw fɛ o tɛ hɛrɛ ye dɛ k'a yira k'a fɔ u kɔni f'u su n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɛra ta ka ban baara yɛrɛ ti kɛ yɔrɔ la bilen fo olu ka hakilila minnu bɛ yen n'o kɛra bɛnkan ye ka se k'o wulikajɔw ka se ka bɛn ɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛsin ma maa b'i yɛrɛ ɲininka an ka jamana kɔnɔ bi dugukoloko mankan ka ca dugukolo dun ti wuli k'a fɔ a bɔra nin yɔrɔ in na ka taa nin yɔrɔ in na dɛ n'i ye jateminɛ san 30 san 100 ani kɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ dugu minnu kɔnɔna na walima i sigilen bɛ yɔrɔ min na kumanin kelen ko ka tila ka taa kɛlɛ ye dugu o dugu n'i ka dɔn k'a fɔ faamaw bɛ kɛlɛ dugu o dugukolo nɔfɛ n'i y'a lajɛ 100 sarada la i b'a sɔrɔ 80 90 bɛɛ ye faamaw talen bɛ bin ma o ka di n'o tɛ dugukolo min bɛ yen aw yɛrɛ ka gafe y'a yira k'a fɔ ko n'i ye san 40 kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o yɔrɔ tigɛ kɔni o bɛ sɔrɔ i ka bolo ka titiri man ka bɔ yɔrɔ si la k'a sɔrɔ dugu ma ɲɛmaaw e ka dɔn olu t'a kalama wa olu yɛrɛ kɛ jɛɲɔgɔnya ma da ko kan nka anw bɛ titiriw de ye u bɛna titiri jirila ten da tɛ se o kuma ma dɛ ko titiri yɛrɛ de b'a bolo k'a sɔrɔ a ɲinina ɲini cogo min na walima sɔrɔ cogo min na sariya kɛlen bɛ ka fɛn minnu kɔn titiri bɛ ɲini o kɔnɔna na ka tila ka titiritigi bɛ tila ka wuli ka kama kɔrɔta wa i k'a dɔn a bɛ to de ta la ko titiri don k'a sɔrɔ a titiri bɛɛ tɛ dɔ ye faama minnu bɛ yen olu ka a caman bɛ yuruguyurugu wari minɛnenw don ka taa ye bi jamana kɔnɔ o bɛ kɛ dugukoloko mankan nɔfɛ su ni tile yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ni nin ma dabila basigi cogo la an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ dɔn na dɛ n'i ye wulu datɔla ye gwadingɛ kɔnɔna na yen fama nin bɛ tasuma de ma ninnu bɛ wulikajɔ min na bi u y'a yira ka fulu kɔni fu su tɛna sɔn an bɛ dugawu de kɛ ala ka kelen ɲuman d'a ma k'a ko bila basigi ni lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen Kayi marabolo kɔnɔna na bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yiri tɛ yen o bɛɛ kɔfɛ an ka jamana maa ɲɛmaaw tun ye i ka dɔn k'a fɔ sariya dɔ ta n'o ye minisiri dɔ ka sariya talen Useni Amiyɔn Gindo k'a yira k'a fɔ fɛn fɛn yiritigɛ ye ko k'a jɔ n'o kɛra jamana kɔnɔna na nɛɛma i ka dɔn u bɛ na nka yiritigɛ min n'a kun jɔra o waati la nin waati in na ko i ka dɔn minisiri min bɛ yen o kɛlen don yiritigɛ k'a yamaruya ko nin kɛlen bɛ sababu ye bi wariba bɛ ka di i ka dɔn k'a fɔ jamana dɔw bɛ yen walima maa caman bɛ yen bi olu b'a la ka taa wari bɔ ka yiri kɔni ka san kungo kɔnɔna na k'a tigɛ dama ten o kɔni kɛlen sababu ye ne ka gɛlɛyaba ni k'o sigi sen kan Kayi marabolo kɔnɔna na wulikajɔ kɛlen bɛ bi sifinnaka dɔw fɛ ka yira k'a fɔ olu ka baara tɛ dɔ dɛ olu ka jɛkulu ka kungo daw ni ka se ka lakana ta ka ɲɛ sigida yɛrɛ ka ɲɛtaa ma o kumatigi ye maa min ye Baji Kamiya don Siri Kulubali ye ɲininkali k'a la u bɛ wulikajɔ min na a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Baji Kamiya ne bɛ collectif des alumni céréaliers Dakar pour la défense de l'environnement Mali la yan sifilakaw de faralen ɲɔgɔn kan ka o jɛkulu ni former ka an ka kungo da ka lakana donc ne y'o kuma lasela ye gɛlɛya min b'an kan ala ko tiɲɛ gɛlɛya juguba n ye Mali tilan 3 tilan yɔrɔ 2 bɛɛ ye kungo jalan ye yiri t'a la donc o kɔnɔna na o kelen mun ye yiri bɛ kɛ o kɔnɔna mun na n y'a jateminɛ o yiri fana bɛ ka ban jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko hectare miliyɔn 32 o de bɛ kungo da yiri mun bɛ Mali la jateminɛw y'a yira tuguni k'a fɔ ko a yiriw bɛɛ tigɛra fo hectare miliyɔn 17 tɔ de tora sisan donc o kɔnɔna na an y'a jateminɛ k'a fɔ ko gouvernement ye décision dɔ ta ka mɔgɔ yamaruya ka yiri tigɛ tuguni alors que yiri dun nafa ka bon kojugu jamana ɲɛta la ni dugu ɲɛta la ani adamadenya yɛrɛ sabati la ka maliyɛnw lakodɔn k'a fɔ ko ɲama wuli k'an jɔ an sen kan don n'a nataw la yiri tɛna sɔrɔ Mali la parce que an ka ministre de l'environnement mun bɛ sigida kunna donc ale ye décision dɔ de ta k'o yamaruya k'an ka yiriw tigɛ alors que ɲama bɛ jateminɛ kɛ Useni Amiyɔn Gindo tun ye ministre au département na ale tun ye décision dɔ ta ka yiri tigɛ k'a bali fɔlɔ pour que a ka se an ka kungo kɔnɔna lakana mais nin ministre nalen an y'a ye a y'a lawuli kun min na ale kelen dɔrɔn de b'o dɔn an dun y'a ye nin wuli ye a bɛna nin gɛlɛyaba yɛrɛ de Mali kɔnɔ parce que pour i ka permis sɔrɔ sisan i bɛ miliyɔn 100 de di n'i ye miliyɔn 100 di donc kungo da i b'a tigɛ cogo min ka ye ka yiri ta ka taa n'a ye donc o kɔrɔ ye siniwaw ani société wɛrɛw bɛɛ de bɛ na k'an ka yiriw tigɛ ka taa n'a ye donc an maliyɛnw ɲama wuli ka jɔ a sen kan joona yiri t'an bolo bilen dɛ
an bɛ waati yɛlɛma mun na yiri jɔyɔrɔba de b'a la yiri bɛ kɛ sababu ye ka na ni san ye maliyɛnw an kana sigi ka nin décision lajɛ Mali fan bɛɛ yiri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Ministre dɔ kun ye yiritigɛ bali ministre dɔ nalen na ko kura ye o kana yiritigɛ yamaruya e yɛrɛ bolo a y'a yamaruya mun de kama. Bon n t'a dɔn kun mun na mɔgɔ b'i to e yɛrɛ ma ka nin décision sugu ta Mali kɔnɔ parce que an b'a dɔn k'a fɔ jamana tɛ o yiri jamana tɛ nin donc an bɛɛ de bɛ cɛsiri la pour que yiri ka turu fan bɛɛ pour que yiri kana dɛsɛ Mali la mais ni ministre dɔ nana k'o décision wuli an b'a ɲini u fɛ aw kunnadiyaw fana k'an dɛmɛ kuma minnu bɛ ka fɔ k'a faamu parce que yiri nafa ka bon adamadenya la a nafa ka bon jamana kɔnɔ ni yiri tɛ yen a fɔ ko balo tɛ yen parce que yiri bɛ kɛ sababu ye ka san nati donc n y'a fɔra k'a fɔ ko ninnu de bɛna an ka yiriw tigɛ siniwaw société wɛrɛw n'u bɛna n'u ka masinbaw ye k'o yiriw tigɛ an bɛ mun f'u ye an b'u deli u ka décision na u ye décision mun ta k'a interdire an bɛ fɛ k'a interdire yiri tigɛ de interdit donc parce que yiri nafa ka bon et puis Mali ye jamana mun ye yiri jamana tɛ donc k'a fɔra ko tɔnɔ min fana b'an bolo ko machine fana kana don a la k'o tigɛ ka t'o feere a bɛ mɔgɔ jɔrɔ kɔ dɛ bɛɛ de bɛ ka kule ko funteni bɛ yen yiriw nana tigɛ ka fara kan tuguni a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye dɛ. An balona k'a fɔ ni tun ye Badji Kamiya Kane ye u ka kɛlɛ kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ dɛ wulikajɔ ka se ka kɛ ka se ka siniɲɛsigi an ka jamana ye an balona k'a fɔ jakungo ka se k'o kɛlɛ o y'a kunba de Ala ka hakili ɲuman d'an ka jamana marabaw ma min ye nin ɲɔgɔnnaw ye fu bɛ se ka sira dan an ka jamana kɔnɔ cogo min na n'an bɔra yen an balona k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ an ka minisiriso min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bilama u bɛ wulikajɔ la bi kɛnɛya u bɛ se ka sabati cogo jumɛn de la kulu min sigilen bɛ bi n'i y'a sɔrɔ olu ka baara tɛ dɔ wɛrɛ dɛ coronavirus o bana ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ o baaraw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ na u ye wulikajɔw kɛ ka se ka yɔrɔ dɔw lajɛ ka jateminɛ dɔw ka kɛnɛya tigilamaa minnu bɛ yen k'i k'a dɔn bi corona yɛrɛ maa minnu sɔrɔla ani INPS maaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ olu bɛ ka baara minnu kɛ ka t'u ɲɛda kɛnɛ kan wulikajɔ min kan ka se ka kɛ a kɛnɛ kan Agori Aga ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Kabini bana in donna an ka Mali kɔnɔ 25 mars 2020 minnu joginna n'u ye bana in sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ la plus de 300 personnes o ye dɔgɔtɔrɔ ye dɔrɔn minnu bɛ baara kɛ directement a kɛra dɔgɔtɔrɔ ye a kɛra laboratoire mɔgɔw ye en tout cas mun ye secteur santé o dɔrɔn donc a kɔlɔlɔ ka jugu ma kosɛbɛ ne hakili la an bɛ kɛnɛ in kan o hukumu de kɔnɔ parce que ka bana kunbɛn o ka fisa bana furakɛ ye INPS ka baara ye effectivement non seulement u b'u ka baara la kisi u b'u janto bana kan'o sɔrɔ mais u bɛ kunbɛnni fana na u bɛ prévention kɛ donc ne hakili la pour que o ka kɛ fɛn min kan ka kɛ pour que bana in kana mɔgɔ sɔrɔ ne hakili la aw ye affiche caman b'u bolo non seulement u bɛ u ka baarakɛlaw ladɔnniya u kan ka min kɛ u tigɛ ko jeli safunɛ na ou bien ka gel utiliser ou bien ka bavette min kɛ ou bien u kana gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'u bɛ baarakɛyɔrɔ la fana fɛn min kan ka pour que bana kana se olu ma kana jɛnsɛn baarakɛ yɔrɔ kɔnɔ u b'o de kɛ donc an b'o fɔ a ma tubabu kan na sécurité au travail donc o de ye ka baara ye donc an bɛ kɛnɛ min kan bi ne hakili la a b'o kuma de kan parce que coronavirus a ye kɔlɔlɔ caman se mɔgɔ ma non seulement maa caman banana u ye nun to a la dɔw bɛ yen bi u bɛ hôpital la urgence la an t'a dɔn n'u bɛ balo wa u tɛ balo donc a bana in vraiment a kɔlɔlɔ ka ca kojugu ani aspect wɛrɛ minnu b'a to mɔgɔ caman b'u ka baara yɛrɛ perdu donc ne hakili la nin journée in a ka fisa kosɛbɛ a ye mun fɔ ni mɔgɔ kun y'a tɛmɛ kosɛbɛ an tɛ se bana hakɛ bɛ min na an tɛ se o ma ne hakili la maliyɛn caman an bɛ prévention min ko fɔ caman ta tɛmɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko bana in tɛ tɛmɛ ye ne hakili la hali bi an kan ka mɔgɔ informer k'u ladi k'u sensibiliser n'u taara hôpitaux la n'u y'a ye mɔgɔ minnu bɛ yen u hakilini u ka hakilina u tɛ se ka ɲɛnakili u b'a dɔn ko o ye kosɛbɛ ye donc u kan ka mesure min tɛmɛ pour que k'u yɛrɛ tanga u ka dugudenw tanga ani maliyɛn bɛɛ donc ne hakili la o de problème ye kosɛbɛ. An baladan k'a fɔ nin tun ye Agori Kane ye a fɔra cogo min na bana in yarabi Ala k'an kisi a kɔlɔlɔ ma a kɛnɛ kan min ye baarako minisiri ye forobata minisiri n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Haruna Modibo Ture ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. Ni réunion importance de bɔ fɛn fila la fɔlɔfɔlɔ ye COVID-19 mɔgɔw bɛɛ b'a dɔn a ye min kɛ an ka dugu kɔnɔ filanan ye ka baarakɛla u former ko hakili di olu ma u k'a dɔn ko u ka baara risque b'a la u bɛ se ka olu yɛrɛ jogi u bɛ se ka sa ni mara min bɛ kɛ a bɛ hakili d'u ma k'a fɔ olu ye ko INPS bɛ yan a ye mesure caman ta an ka ministère du travail la fonction
fonction publique an yɛrɛ mesure caman ta pour que travailleur kana jogi pour que an ka mesure ta u k'a dɔn ko nda u jogira u bɛ se ka taa yɔrɔ min ka taa traitement kɛ donc o bi mara a hakili ka ɲi parce que ne y'a fɔ covid-19 min bɛ tiɲɛni kɛ cogo min an b'a kunbɛn an b'o bɛɛ kuma fɔ bi ok ani accident minnu bɛ kɛ baarakɛyɔrɔ an b'o bɛɛ kuma o de don donc bi mara ka ɲi kosɛbɛ. An balona ka fɔ ni tun ye forobata ministre kan ya fɔra cogo min na bana in yarabi ala kan kisi kɔlɔlɔ ma n'an bɔra ye an balona ka fɔ Mali kuranko kɔni bilama o kɛlen bɛ furujugu ya ti sa kunkan kuma ti ban sanga ni waati bɛlɛ kɔnɔ na énergie du Mali ni waati n'u sera gɛlɛyaba bɛ don olu ni sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ kuran kɔni ka di ko juguya ani kurantigɛ baden min bi kɛ k'a sɔrɔ fama bɛɛ lajɛlen ka groupe kuran tigɛtɔla bɔ wuli ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ten olu bɛ lafiya la maaw bɛ kulo la bɔlɔbɔlɔ kɔnɔna na an balona ka fɔ kurantiga ye kɔlɔlɔ se maa caman ma ka dɔw kɔni sigi u sezabara yɛrɛ kɔnɔ ka ban k'o sababu kɛ dɔw ka fɛn dɔw labɛnnen don maa caman tɛ nin faamuya dɔw b'a fɔ ko kuran dama tigɛli k'a sɔrɔ dɔw ka fɛn dɔw bɛ olu kɛnɛ don kuran de kan ka fɛɛrɛ balalen kɛ a bɛ frigo kɔnɔna na n'a tiɲɛna e ka dɔn o ye jagokun kɔni kuma bannen dɔw ta ye banabagatɔ gɛlɛn dɔw bɛ kɛnɛyaso dɔw la walima u bɛ so kɔnɔna na olu kan ka fifali minnu kɛ ni kuran tigɛra dɔw bɛ yen a bɛ kɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka ɲɛsin maaw ma o wulikajɔ min kɛra o kulu u y'a yira k'a fɔ u tɛna sɔn cogo si kelen na kunun o ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ in kɔnɔna na a ɲɛmaa ye Abdulaye Makane aw ka wulikajɔ kun ye fɛn jumɛn de ye an k'a lamɛn. An b'a f'u ɲɛna u ye an minnu degun kan an minnu tɔɲɔ nin kurantigɛ wale in na an ka baaraw tiɲɛna an ka baarakɛminɛnw tiɲɛna maninfin dɔw bɛ yen bi hali u da balo t'u bolo sabula u ka diɲɛlatigɛ baara bɛɛ bɛ kɛ ni kuran ye u ye o tɔɲɔli wale min ta ko o maaw sɛgɛrɛ an b'a ɲini u ka o maaw bila u ka hakɛ kɔnɔna la donc n'u tubabukanmɛnɛw b'a fɔ ɲɔgɔn ko dommage ani intérêt u ka dommage intérêt sara jamanaden minnu tɔɲɔla kuran tigɛ banbali sababu la o tuma na sa u ka dabaliw tigɛ ka fɛɛrɛ tigɛ o jamanaden minnu tɔɲɔla u k'u ɲini k'u yɔrɔ dɔn k'u tɔgɔw sɛbɛn hakɛ min kan ka siri u ye u ka o hakɛw sara u ye an b'o o laɲini kɛ u fɛ halisa an ka laɲini dɔwɛrɛ ye mun ye u ye kuran tigɛli min kɛ an na an b'a a ɲini u fɛ u ka kuran di jamanadenw ma sisan o de y'an ka laɲini ye sabula anw ka hakɛ de ye nin ye a ka ca ni san 2 san 3 ye an n'u ye ɲɔgɔn lajɛ dɔw kɛ u y'a yira an na k'a fɔ ko ɲinan ko kuran tɛna tigɛ funtɛniba wagati o tuma na sa hali ni maninfin ma kɛ hɔrɔn ye kuma min bi bɔ i da i ka kɛ o kuma kɔni o batobaga ye kuran bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn ka du kɔnɔ n'o ye groupe bi kuran min di anw ka jamanadenw ka nafolo de don a groupe entretien anw de b'a kɛ carburant min bɛ k'a groupe kɔnɔ anw de b'a san o tuma na n'u ye kuran tigɛ anw na anw maliyɛnw na k'an ka baaraw tiɲɛ ka an siyɔrɔw kɛ degun ye an bolo kuranw k'a tigɛ u yɛrɛw bara n'u ma kuran tigɛ u bara an kɛlen don ka walew bila sen kan an bɛna taa kuran tigɛ u yɛrɛw fɛnɛ la donc u k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko kurantigɛ da bɛna se u yɛrɛ ma kuran tɛna tigɛ maliyɛn dɔw la bilen ka maliyɛn dɔw to yen anw ka laɲini laban ye min ye 91 ye hakɛ min di jamanadenw ma ko ni jamanadenw tɔɲɔna k'u ka bɔ lafiya kɔnɔna la ka sɔrɔ u ma mankan kɛ ka sɔrɔ u ma karikarili kɛ ka sɔrɔ u ma mɔgɔ dɔgɔya k'u ka bɔ pacifiquement k'u ka hakɛ ɲini ni o ye an ka jamana in sigi sen dɔ ye ni o y'an ka constitution in laseli dɔ ye u ko o bonya an b'a ɲini jamanadenw fɛ u ko o bonya mɔgɔ minɛ ni mɔgɔ bagabaga min b'u bolo ni démocratie tile in na u k'a bila u kunna ko o wagati tɛmɛna u ka o mɔgɔ minɛ ni o mɔgɔ bagabaga in u ka a dabila maliyɛn kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kulu ye don n'a nataw la an ka bɔ k'an ka hakɛ ɲini sabula nin t'a bannen anw bɛna bɔ kɔ tuguni fo kuran ka di an ma don min ni an ye kuran sɔrɔ don min an bɛ don an ka so kɔnɔ an bɛ taa an da o y'anw ka mankan bannen o don. an balona k'a fɔ nin tun ye Abdulaye Makane kɛnɛ kan wulikajɔ in senfɛ kunun u y'u tɛgɛ da kunnafonidila dɔw kan k'u sɔrɔ u ka baara kɔnɔna na maa wɔɔrɔ bonyanko ko kɔni kɛra sababu ye kabini o kɛra kunnafonidilaw wula fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka wulikajɔba ta ka ɲɛsin munna u y'u cɛkɛɲɔgɔn minɛ an b'a ladan k'a fɔ ka taa n'u ye o kɔfɛ u tilala o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ne k'u bila yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Isa Kaba tun b'a la n'ale baara kɛ renouveau la a ye kuma min fɔ a ko senfɛ o filɛ. Sɔgɔmada in na 9h moins wagati ne ni n kunnafonidi ɲɔgɔn wɛrɛ an nana EDM da la comme micro tun bɛ ne bolo finitigilakaw u ma sɔn ka foyi kɛ anw na nka ne ye Maliki wele téléphone na n ko Maliki bi bɛ min ko ne ma k'a bɛ parking kɔnɔ donc a y'a yɔrɔ fɔ ne ye ne gɛrɛla la ne ni Amadou Jara ani Ajikad olu ka kunnafonidila Tal an nana ka na Maliki ni an jɔlen don wagati min an bɛ ka discuter n ko est-ce que manifestation bɛ se ka kɛ bi o wagati dɔrɔn polisi kelen bɛ yen o nana ka na gɛrɛ an na a ye an ɲininka ko an nana manifestation de la an ko n ko ayi n k'an ma na manifestation na n ko EDM directeur kun ko k'a bɛ fɛ k'an ye n ko an ko k'an bɛ na o rencontre la n ko mais an ɲɛ tɛ an tɔw la donc polisikɛ b'o kuma la tuma min garde dɔw ani gendarme
saba ɲɔgɔnna ni gardi 7 olu bolibagatɔ nana i n'a fɔ an y'an jamana ko wɛrɛ de kɛ mɛ anw ma foyi kɛ an ma sɔn ka boli an y'an jɔ u nana u ko an ma k'an nana manifestation de la an ko k'an ma na manifestation na ko bɔn k'an ka taa ka bɔ yen donc an y'an tilen ka taa i b'a k'an bɛ ka taa sugu yan fan fɛ an bɛ ka taa wagati min an mɔgɔ 6 kun don an mɔgɔ 6 an bɛ ka taa dɔrɔn polisikɛ fɔlɔ min nana o ye an wele k'an k'an jɔ anw ma foyi kɛ an y'an jɔ o cogoya la ten tɔ donc u bɛɛ nana a bɛ mɔgɔ 40 ɲɔgɔnna bɔ gardiw b'a la polisiw b'a la u bɛɛ nana ka na to an dala sa u y'an nakori ko bon ko k'u b'an embarquer an ko k'an embarquer mun na ko non ko an bɛ trouble à l'ordre la n ko k'an embarquer n ko an ma manifestation an k'an ma foyi fɛ ko non k'an bɛ embarquer donc u yɛrɛ u y'an nakori k'an escorter u tun ɲɛsinna n'an ye polisi mobili ma mais an sera polisi mobili yɔrɔ la min kɛ u ko non ko an ka don garde mobili kɔnɔ donc garde mobile dɔ bɛ u ye an mɔgɔ 6 don kɔnɔ on était au nombre de 6 u y'an na don o garde mobile kɔnɔ ka mobile funu n'an ye ka sugu bɛɛ cɛci ka taa n'an ye premier arrondissement na donc an taalen premier arrondissement na u taara ka taa an nasigi yen nɔ an ye min kɛ yen nɔ a bɛ 30 minutes ɲɔgɔnna bɔ u ma ci ka kan na bon o dun y'a sɔrɔ an caman bɛ yen nɔ an nɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu bɛ réseaux sociaux kan olu y'a kunnafoni bila donc mɔgɔ caman nana an nɔfɛ premier arrondissement la yen nɔ an nɔfɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ i n'a fɔ olu nana olu ye situation ye cogo min il me semble que olu ye manifestation kɛ da la yen nɔ donc u y'olu fana embarqué muso 2 tun b'o fana cɛla ani cɛ damadɔnu mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna olu fana u y'olu fara an kan ka taa n'olu fana ye garde à vue la donc an sigilen bɛ n'u bolo garde à vue la u nana ka na an tɔgɔ enregistré u y'an tɔgɔ enregistré k'a jira k'a fɔ ko an ye waleya min kɛ ko o ye trouble à l'ordre public ye an y'an tɔgɔw n'an ka fɛngɛw di donc kɔfɛ commissaire yɛrɛ nana ani commissaire ye ɲɔgɔn ye an balona k'a fɔ ni tun ye Isa Kabakan ye a y'a fɔ cogo min na an bɛ fɛn min fɔ jamana lakanabaaw ni jamana marabaaw ye bi an b'an ka baara de la u ka to an k'an ka baara kɛ a kɛcogo la sariya dɔ de bɛ min y'an bila k'an ka baaraw kɛ anw ta ti bila dagirinda la fɛn de fatɔ fɛ nka ka dunankɛ ti bugɔ sa damɛ dugu ma nka tɛgɛ ti suwa ɲɛna dɛ fɛn o fɛn y'an ka baara ye o de b'an se kɛnɛ kan kunnafonidila fɛn fɛn b'i sigi k'a fɔ ko kabini ne ye baara in daminɛ ni fanga ma ɲɔgɔn ye fanga ka foyi ma se ma a caman bɛ bonya kɔnɔ na k'u to so kɔnɔ ka baara kɛ n'o tɛ anw bɛ taa kɛnɛ de ka gɛlɛya cɛra ka taa kunnafoni ɲini o baara senfɛ u k'an lakana n'u ma se k'an lakana u kana gɛlɛya ta ka ɲɛ sama an ka baara la an bɛ fɛn min fɔ u k'a to an k'an ka kɛta kɛ jamana kɔnɔ na jamana ye hakɛ dɔ di bɛɛ ma an ka kɛta ye min ye ka se k'o kɛ n'o tɛ n'i to so kɔnɔ k'a fɔ ko kunnafoni la i ye gɛlɛya kɛlɛ k'i sɔrɔ da ma k'i ma dan i dan yɔrɔ la o ye dabalibanko de ye n'o tɛ i bɛ taa kɛnɛ kan ka t'i ka kunnafoni de ɲini a dɔw la u bɛ gasi ci maaw la jama la walima ka wulikajɔ kɛ hali n'u ye k'i ka baara dɔn u bɛ tila k'i minɛ maaw cɛra o ye gɛlɛyaba de an bɛ fɛn min f'u ɲɛna sariya dɔ de y'u bila k'u ka baara kɛ sariya dɔ de y'an bila k'an ka baara kɛ u k'a to an ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔ na an tɛ kɔrɔfɛ an tɛ tilebefɛ min bɛ kɛ ka taa sariya ka na an kanubaw walima an lamɛnbaaw ka n'olu kunnafoniya kunba de foyi tɛ se k'an balo o la ala kɛ hakili ɲuman d'u ma an bɛ se ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ cogo min na n'an bɔra ye sɛbana bilama kuma cayalen bɛ k'i ka dɔn k'o donnen bɛ an ka jamana kɔnɔ nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni k'olu y'a yira k'a fɔ ni ala sɔnna ma a tɛna kɛ kɔlɔlɔba ye yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma Abubakari Kanute ale ye kamamafɛnw olu ka dɔgɔtɔrɔ o ɲɛma dɔ a b'a kuma ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn mɔgɔw kana panike tiɲɛ don a banbara yan mais a ma se jamana fan bɛɛ a bɛ jamana yɔrɔ minnu na n'o ye Kati a tɛ Kati fana fan bɛɛ a sera sɛmara yɔrɔ minnu na olu dɔnnen don Bamakɔ sɛmara yɔrɔ minnu ye olu fana dɔnnen don ani Sikaso yɔrɔ kelen bana in yera yɔrɔ minnu na sɛ tɔni mun tora yen nɔ o sɛ tɔni olu faga ka suw bɛɛ minɛ ka dingɛ tigɛ ka u bɛɛ jeni u bɔra sulu minnu kɔnɔ k'o sulu k'u furan ka ɲa ka tila k'u désinfecter k'u datugu sɛ man ka don yen nɔ ni waati dɔ tɛ k'o fɔ mɔgɔw ye u kana maga sɛ su la kuma tɛ ko ka dumu donc ni bana kɔni donna i ka sɛ sulu la i yɛrɛ kana fɔ k'e yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ tigɛ i yɛrɛ ye a baarakɛbagaw de bɛ yen a y'a boli joona a ka s'olu ma a ka kibaruya las'u ma donc u kan ka fɛɛrɛ minnu tigɛ u b'o fɛɛrɛw tigɛ an balona k'a fɔ ni tun ye Abubakari Kanute u y'a fɔ cogo min na ko jateminɛw bɛ sen na wa ni ala sɔnna ma sɛbana in k'a tɛna kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin an ka jamana ma ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye bi an ka jamana kɔnɔ na min ye kalataw ye olu bɛ sɛnsɛn na ka na kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ furanjɛla fanga min ma ɲɛma olu ye kalata waati fɔ kalata in yɛrɛ fotoden dɔ bɔ a tila da kan dɔw ko k'a ni kɛli tun man kan Ismail Fane e hakili mun ye kalata in kan ni ye nin ka kalata ko kan ne hakilina tɛna sɔn ni kalata in ma an bɛ fɛn dɔ de fɔ maliyɛnw ye u k'a bila u kunna an bɛna girin-girin k'a fɔ k'an bɛ taa kalata la bien vrai que politiciens y'a demandé ni ye politiciens fɔ politiciens bɛ jɔyɔrɔ ko de la politicien tɛ foyi nɔfɛ ni jɔyɔrɔ tɛ maintenant n'i y'a ye an ka jamana ye coup d'état joli kɛra jamana in kɔnɔ coup d'état 4 an b'o la maintenant coup d'état 4 kɛra jamana min kɔnɔ
ne bolo élection ko mana ka giringiri o jamana kɔnɔ coup d'état min yɛrɛ nana kɛ nin n bɛ se k'a fɔ élection ko de y'a to coup d'état nana kɛ parce que munna assemblée sigili ko la député sigi ko la o de nana wolo ni nin ko in bɛɛ ye ko tun b'a kɔrɔ dɛ mais o de y'a ko tɔ teliya donc k'a fɔ maliyɛnw ye ni coup d'état min kɛlen filɛ nin ne yɛrɛ bolo maliyɛnw tun bɛ kalafili ko in k'o to yen fɔlɔ k'u sigi k'a lajɛ jamana ko bantɔ don fɛn min ye sécurité yɔrɔ ye an dɛsɛlen bɛ o la kɛnɛya yɔrɔ an dɛsɛlen bɛ o la école ko yɔrɔ an denw tɛ ka kalan an dɛsɛlen bɛ o la dun ka fa k'o sabati an dɛsɛlen bɛ o la san 60 o ni kɔ san 60 ni kɔ an ma se ka ni si ɲɛnabɔ ka an yɛrɛ ta an bɛ mu boli mu kalata nɔfɛ tuguni ne bolo ni coup d'état mu kun kɛra maliyɛnw kun b'u sigi k'a lajɛ a fɔlɔ an k'an sigi an danbe k'a lajɛ o bɛ se ka kuraya cogo di o de mali kura ye o parce que mali kura tɛ dɔwɛrɛ ye o maliyɛnw an danbe ka segin ka na an danbe ma dɔ ye jumɛn ye alamaden n'i bilala jɔyɔrɔ la o jɔyɔrɔ la e ka maa ba yirika e kelen k'o ta k'o bili poche kɔnɔ maa o maa lamaralen don i b'a ye k'a fɔ foroba nafolo i tɛ maga la maa o maa lamaralen don jamana tɛ d'i ma k'i bɛ kulonkɛ i ka jamanadenw na k'i t'u ɲinɛ minɛ maa o maa e b'i bɔkolo dɔn k'a dɔn k'a fɔ i bɔra ninnu de la ni mansaw ma nin kɛ ne kana sɔrɔ nin na walayi place tɛ d'e ma jamana in kɔnɔ k'a fɔ ko e tɛ jamanadenw ɲinɛ minɛ donc maliyɛnw an bɛ don min na ko bi an kana ka segin an kɔ joona k'a lajɛ ne ko wari mun tara ka di sɔrɔsiw ma 1230 miliyari mun tara ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ n'o ma sabati o ne ko olu maa minnu bɛ olu tɛ bɔ an senna fɔlɔ k'olu minɛ k'u juger maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko jɔyɔrɔ dir'u ma ka balo sabati ka engrais ni fɛnw di mɔgɔw ma n'u taara engrais feerelatew ta k'o di mɔgɔw ma ne ko an t'a ɲini k'o sabati kɛnɛya yɔrɔ la wari minnu dira ko k'a don matériel la hali bi Gabriel Touré Ponge toga tɛ ni si bolo an bɛ taa boli mu élection nɔfɛ hey ninnu bɛ fɛ ka na u ye date mu di ninnu tɔ ye kalo 9 ni u bɛ taa o kalo 9 kɔnɔ ko réforme ka k'o kɔnɔ ka constitution changer o kɔnɔ ka tila ka na député kalata président sigi maire sigi ka nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw n'a ko k'a bɛ kɛ a bɛ kɛ dabiri ni namara kan wa président bɛ sigi ala ko tɛ dɛ a bɛna sigi galo kan wa coup d'état bɛ k'a la tugun yɔrɔ ni coup d'état kɔni fɛn ma bɔ ni coup d'état la mais o coup d'état o de bɛ don tariku la Mali kɔnɔ parce que tellement que maliyɛnw sɛgɛnnen don ka se degré ma bi balo ka gɛlɛn an tɛ courant sɔrɔ an tɛ ji sɔrɔ san 61 ni si tɛ an bolo jamana min kɔnɔ an bɛ taa boli mu kalata nɔfɛ k'an bɛ politiciens ka kumakan na mɛn o la olu ta ye jɔyɔrɔ ko ye o maa kana k'i fɛ i tɛ k'i yɛrɛ fɛ o tuma an minnu population citoyen n'an bɛ taa voter u ye an nin k'a fɔ k'an ma pɛrɛ kalata kama fɔlɔ ko minnu kana ka bayɛlɛma jamana kɔnɔ an ka se ka sira kilennen sɔrɔ maliyɛnw an b'o de kɛlɛ kɛ o de baara kana ka kɛ an ka to sira kan an b'a lɔn k'a fɔ Ismail fana ni tun y'ale kan ye a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'a tilen mana ma an ka jamana a bɛ se ka basigi cogo min na n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'i bolo bi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa RDC Congo kaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ o marabolo min bɛ yen n'a bɛ ko Nord Kivu fɛn min ye olu kɛ babolo min wele ko Lac Tanganyika ko ale kɔni falen don bi kosɛbɛ wa k'a kan bɛ gɛlɛyaba de ka ɲɛsin yen sigibaaw ma an b'a ladɔn k'a fɔ pɔn dɔ kɔni bɛ yen ko ji kɔni pɔn kɔni kari ka se ka ji walankata ka don dugu kɔnɔna la ka se ka kogo bolo ni so kɔni ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bin waati na n'an bɔra an bɛ taa Kɔlɔnbikaw fɛ an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min ni sogo taamabaw kɔni bɛ ka labɛn nin waati na olu Kɔlɔnbi jamana kan fɛn min ye Kɔlɔnbi jamana kuntigi ye n'o ye Ivan Duque k'ale kɔni ye projet de réforme fiscale dɔ kɔni ko fɔ k'a bɛ fɛ k'o kɔni bila sen kan k'o de kama ko wulikajɔw bɛ sen na walasa o baara in kana se ka kɛ sabu ko coronavirus bana kan o kɛ ma girinma gɛlɛya olu fɛ yen n'an bɔra yen an bɛna Tchadikaw fɛ yen fɛn min ye CMT n'o ye conseil militaire de transition ye fɛn min ye camancɛ fanga ye olu ma ɲɛma olu bɔra ka laseli kɛ dɔ France kɔnɔna la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔba minnu bɛ sen na Tchadikaw fɛ yen k'u bɛ welewele da ka ɲɛsin a labɛn kan ma n'o ye organisateur ye ko ka ɲini fɛ ko ninnu kɛ k'u ka se ka labɛn ka ɲɛ a ka se ka marche pacifique ye walasa basigi ani hakilisi kɛ a ko kɔnɔna la karamɔgɔ n'an bɔra an bɛ taa Rusikaw fɛ an b'a dɔn k'a fɔ Rusi jamana Vladimir Poutine ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛna tile 10 ɲɔgɔnna kɔni di Rusikaw bɛɛ lajɛlen ma n'an b'a fɔ ko jour férié tile 10 ɲɔgɔnna o kɔnɔna la ko walasa wulikajɔ ka kɛ se ka coronavirus bana ka ale sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ ka dɔ bɔ a ko la walama k'a ban pewu n'an bɔra yen an bɛna an yɛrɛ fɛ Maliba kɔnɔna la Union nationale des travailleurs du Mali n'o UNTM dakuruɲɛ kelen ko olu kɔni bataki kɛ ka taa bila ministre so la ministre so min n'ale kɔni bɛ baara ko ani baara dege koɲɛ kunna an fɛ Maliba kɔnɔna la
u ka bataki kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye trêve de grève u y'a yira k'a fɔ kɔnɔna ko tile 4 grève kɔni k'olu bɛn'o boloda mai kalo tile 17 ka taa bila tile 21 nata in na san 2021 nata in na ko sabu k'olu ni gouvernement bɛnna min kan k'a tɛ ka waleya dɛ wa k'u b'a wajibiya gouvernement ka joona joona a ka se k'a ko waleya karamɔgɔ min sɔrɔ kɔnkɔn fana la kuma wɛrɛ sen Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ basigi ni lafiya ye k'o sabati min ye ka dɔn k'a fɔ UNTM ye baarabila sɛbɛn min n'i y'a sɔrɔ n'o bilalen filɛ bɛnɲɔgɔnya ka sabati an ka jamana bilama grève ko yarabi ala k'an kisi a kɔlɔlɔ ma an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye bi ye sunkalo tile 18 ye su in na ye sunkalo su 19 ye o nafila ye jumɛn ye karamɔgɔ Maliki Danbele ka bɔ Banikɔ Joyila an k'a lamɛn. Sunkalo su 19 an b'o de la o nafila de filɛ kɔrɔ nin ye o ye arakan 6 arakan 6 in na arakan 1 i bɛ fatiha kala kulu wallahu ahadun ka taa bila laban na i bɛ o siɲɛ 7 kala n'o banna salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ dugawu min bɛ kɛ o de filɛ nin ye Allahumma waffir hazzi bi barakatihi wa sahil sabili ila khairatihi wa la tahrimni qabula hasanatihi ya hadiyan ila al-haqqi al-mubin ako yama ne niyɔrɔ o caya ni sunkalo barikaw ye kɔrɔ i ka sunkalo barika caman baraka caman min b'a la i ka niyɔrɔ caya la ala i ka n ka sira nɔgɔya ɲɛ ka taa hɛrɛw ma ala i kana n bali sunkalo ɲumanw minɛli la ɲuman mun bɛ kɛ sunkalo kɔnɔ kɔrɔ i ko ɲumanw bɛ minɛ ɲɛ ya e ala min ye kanaba ye ka taa tiɲɛ bangelen ma ala ka ni sababu bɛɛ karamɔgɔ Maliki Danbele ka bɔ Banikɔ a y'a fɔ cogo min na yarabi ala kalo in ala k'a tɔ timɛ ko ɲuman yira na ka musakaw balagelen nɔgɔya kalo in k'a kɛ hɛrɛ kalo ye sɛgɛn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u b'a kɔnɔ gɛlɛya fɛn b'a kɔnɔ na yarabi ala ka gɛlɛya ninnu balagelen kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ala ka gɛlɛyaw ni k'a balagelen musakaw ni k'u nɔgɔya ka foli ni tani ta ka ɲɛsin Banikɔ ne a lamini balagelen ma an tun bɛ Joyila marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Masigi marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ wele ko Zana Erzana Yakuba Dunbiya olu ka dugu o ye Zana de ye ale ka musokɔrɔba n'o ye Salimata Fonba Masa Ramani kɛlen kɔfɛ k'ale minɛ o sankomɛ sarakabɔw bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo wajuliba kɛra araba sufɛla fɛ ka dugu jɛ kunungo alamisa la maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ Sanso ka taa bila Masigi fo ka taa Joyila Bamakɔ Mali fan o fan ka taa se Zana n'a lamini yɛrɛ ma bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan dugawu kalanbaw kɛra ka wajulibaw kɛ karamɔgɔ Maliki Danbele fɛ o kɔfɛ an barana ka bɔ dugusa jɛlen ka tila ka kuranɛ kalanw bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa kunjɛ dugawu la an barana ka fɔ siyɛlɛ la n'o ye kaburudo yɛrɛ ye musokɔrɔba dayɔrɔ laban na ka taa dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ ka kan bɛɛ di ɲɔgɔn ma ka tila ka suntigɛba k'o labɛn kunungo wula fɛ alamisa don wulada fɛ ka bɛɛ lajɛlen wele u ka na sun tigɛ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra an bɛ dugawu de kɛ dugawu fɛn fɛn kɛra kɔnɔna na wulikɛjɔ fɛn fɛn kɛra kɔnɔna na ka bɛɛ fo yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen dugawu minɛ Sanso arajo min bɛ yen a cakɛlaw ka taa se Sansokaw ka kɔmandan min ye ka dɔn k'a fɔ Zana dugutigi n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Adama Dunbiya a n'a ka dugulama bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ fo ni k'u waleɲumandɔn kunungo an b'a la k'a fɔ wulikɛjɔ in a kɛra bonya ni karama ye jama ka bɔ ni k'u ɲɛ d'an kan k'an bonya kosɛbɛ ka bɛɛ fo ni ka bɛɛ waleɲumandɔn maa ba tɛ maa dɔgɔya an bɛ aw fo Zana Adama Dunbiya n'a ka dugulama bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ fo ka waleɲumandɔn ala ka kanu tɔn cɛ ni ala sɔnna ma fɛn fɛn bɔra kɛnɛ kan kunnafoni nataw la an b'a balalen piratigɛ di aw ma ka badabada nɔgɔya musokɔrɔba ye ka salama fure bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nɛɛma so bi ka n'u sɔrɔ nɛɛma kɔnɔ ala k'an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen jan ni k'an ta don kɔnɔ ala k'o k'a kɛ alaya kosɔn